voilà et ambe kanubani la mebo kira mama be sefa net ko kono besu na chekanina mama ya sebo akono kono kasea ambe ko masirika bela dele ka kila ka folita bela dele ma amina soge manen kene sigika ni fo wala freka sigina to bar kamay c'est vraiment mami na tosoro kono ta tosoro ama sisi au même temps maman be sefa club kono besu na soge manen kene ka c'est vraiment mami na tosoro kono ta tosoro amiyala dele anga sigera la anga wule dele la kanuba fo kalame bo fo kengerana ka sefa club kanuba be fo ni ala mo bashi gala ka ashike nimena kella da sefa club ko do de mashi ambe sori manen amba kenesidi mani asia fo sefa club ko no anga sori manen kenesidi mamu bina pitanya na maya mamu bina pitaya kubaya o yamba de muso ambulamso anga article nabala jeli ko mo Fatmata Coulibaly ndogi dalaw ba wole bamanan deni tata ana le bina ñan so 600 sore manden kene kon la sefa club ko no namba da kadomani badon club ka ni sidu club ka mama biya be suina ambe segata cameraman biya abina filmer ke la atima si filmer ni artiste de kasega boire la ambe segaka cameraman bion abiyan jon togola abiyan bambi tv de togola ambe na baro barake ambe suino ambe kila ka tabla jabarat ni sanfo wala sa olu fen aseka laje do munu mena laje jabarat ni sanfo olu tina boati kono mawye olu tina jonye o ya artiste no Fatmata Coulibaly bamana de ni tata wa cameraman na no doron fene de kama aba jo o doron de kama sino akina jo masika depo sega boire la ka foli di bela jelema kila ka sega foli di bela jelema 600 amina kineto bamana ni tata bolo on ya soro balbi télé sans fait play bakila ay femi irana no sijo barakelo ye on yoyi ay dawru dama lawru ko na la kamenya soro di mashi no bisu nay simuna live la bulo fana irana absimuna live la no fana irana basisi sigile solisi sigile bateri fona sigile olu farle nyanga babanan deni tata re jole ucham da okum kom la bina dongli minda obna me anab sika dongli minda obna me su sefa club kon na ambe bamana deni tata amba bismillah kan mo ni lamo baw ay nyamaka tigare chamo fo angar siku bisuna ay tigare chamo fa ay tigare chamo fa ko bamana de chamo itata kana bamana de ta itama kana wala ayan do ne tigare do ni ay tigare do ne fa ko ay tigare do ne fo bamana de tata wala nini bamana de tata ay tigare de mo fo dogora ay do ni fraka ay do ni fraka ni bisu na borola laje baw ani kado baw dimashi sefa club na soge manenge reso bisu na bamana ni tata de bambolo ala de jolem fle bamana ni tata amina micro di me ka foli wi do mi nyana ma fla ido da ka jama bismillah o ko fe mina kana magala mani temila emi soro ka foli ke ambe soro ka do nyini ngalu konna la o mambe kena tiburu ikiyanga ikasigi do mi fly ko fe ambe soro kana ambe na nyini ngali pusam senita inove ko soro ka do kena kono kanu bo labe bo ay tigere chamo fota ta de ko ay tigere chamo fa tata ibisita jangan isu frekuensi kuna kolaborasi fanya mwana umani watosa wala na Afrika kama shutaso
chile bamana tazawadaga
Jalike kafayete na fala jaga fanya bodi manja ija banya bodi fanya manja awo juwe madaka bali juwe se daka na oba jiba awo ni se filo mo ngolo wala di bulo flabe furo ala bolo wala ibi na yi ko machine o juwe fato la juwe la jola bari ni ai ke mo kana ma yi juwe dia akala juwe sa Jadi cemani musomo bamana tatabu komisu. Jadi kadi buka sulamine bamana tatabu. Awo shufono na chamano, somada jona forono na chamano. Nana do mamani ni probleme. Kadi probleme make na be famane na be. Ni make sebekele probleme tikina. Awo ni make dokele probleme tikina. Kadi probleme masafana tube. Syukur banget dulu ya berkat Allah ya. Caca, ini apa berkat Allah deh? Allah ini faham dan kita faham dah berkat Allah. Wallahi sete joy, Allah kan joy, sete joy, sete Allah deh. Bisa ibe kono mapa bisa ibe kono kunga kono ma jigi sara ke kakiye pampa wala ko le pampa be jigi amai e jigi be jigi la no sara ibe ka sufoki ne ki se fala ble ka se ke ala fe brape ele shu ne ko brape jigi brape ele shu sababu nyuma jigi grape ini show bonne jigi grape ini show ke ya ne sebu jere ke min be
Kikorola, no more Sebo. Sebo Sido and the Bazando. Baza Banani and the Zankebenape. And the Balaza Benane, Okwani Bazandane. Oku and the Balazani Kokuru Kene. What do you make the time of the Savo Nanya Tanchi? We have to go there before my money will not be in the other. Any Sonia will come and make a Takajira will do cigarette. Not the regular will block on a Takajira will come to kiss a grape. In the sugar. Allah, you can Allah, Taman, they will look at the whole of the Banana. And the Monday, and the Banana Monday. We get him so day. But we also done that for money. Banana, even to me, not to me, the Tamatego Banana, even to me, but not any. Yet was so vendo. To what they keep so vendo. Send Allah the corner by me. Yes, I have for Yamamoro. To Korama the Yamadene. Sukulu, Sesulu, Sakulana, Sezuana. Nobody but they need to go to the people of one day. Make a permanent dominant fruit, Pamokoya. Make a permanent dominant fruit. I'm not fruit, dominant. I don't want that of a Masubakono. We will put a contract at the Mandara fruit. Nakala Alana. Nimatan is like a permanent dominant of my Yafima. Hapani America, the Nobody but America. Put a Baramakona, and the Tamatella from the Salamusa Bakali, Kanayamusa, and Noyamusa. Many Sumaga Shukuru, America Bakelila. Dominida Abeneda. From the bad people are white in the end, Dominida Nakaki, so for I have been to Jonathan Nima. Dominida Abeneda, I appreciate you. Saboya barikani makadi mami tiakono odibi so abora na follow me na wala alakana karo Mininya kebi kazimuna, mininya kebi kazimuna, dubala mininya ibi kazimuna, wale nyuma na fabana. Mininya
wale nyuma na farabana. Aha, baby kazi hugo, kama kuludo kumukuwi jini, netarajira jamaina, oluyeji sorotu mamina, olugiri na kubenefa, ego wale nyuma na farabana. Wala naman na pa yung manala. Mazara manikama note haramadete numando tunile ibi nyumake mami yechokono ote foi soro kisara ni juma damai nami isara juma na yara jaja maya masirani done mama no mandon kalena alala oruti no mandero done mininya kibi kasibona dubala mininya ibi kasibona wale nyuma na babana aha ibi kasibona kama kuludo kumokubi jinini netarajira jamaina oluyeji sorotu mamina olugiri na kubenefa ego wale nyuma na babana aha ni manya nyuma ke boko korodo maliti nyuma dedo mala moleti nyuma do sitiri wale nyuma dedo yere nyabaliti nyuma dedo wale nyuma ko ni sabe ala bolo kasibuna wale nyuma na babana aha ni manya nyuma ke boko korodo maliti nyuma dedo mala ngoloti nyuma no sitiri wale nyuma dedo nanta ngoloti nyuma dedo wale nyuma ko bisana be ala bolo
ati tekera ni doni fola sa ube o majari ha ube chomoni tanumani la mama amsia namsa tekera doni fako ay tekera doni fako ali bi kala de fo kanaba be fo ambe sika kam fami mawda to soro kono to soro ambe sefa club kono cegenna ambe sore manen kene ko be sino angama wolele no ya invité o Fatmata Kulubali komana ni tata ay nyama ka tigre do fako ay tigre do fako komana ni tata e boro sisa ka dongli fla da mawu dongli fla ni ma fli koroba bela ambe jabar ni safe no balbi tv ambe fay ka kanumani la mawu fo ni ngali kelmi mambula ngo dima anga sadi ni ka dongli wara da mawu komana ni tata ma fle Oko jarani ambe jatigi chairman musoma me bela jelenfo ko bela jelenisu audisu femi mauna tosoro ala kana foike kanta tosoro ala ka be mando herani badina ama fulbe bela jeli bonne tata et c'est pas club pour nous c'est censé ni ka folle kala da folle mais so de manen kene ka e be to ko di bishu e be to ko ko kontane barido ko kontane re dido tawo sina sana natanya fe yi jatigi ngole kim se ki da suma kufo sani ana kene dimo bebe jatigi bela jele fo ko be kene ko ne ka shiri ba ko fara ne kan tani da bela jele misu tawo e ga tumenga tabu be kene ko no ga shiri ba ka fara jona fara tanuka awo kamisu sisan amana kene tibulo ngasana nga kene tibulo amanya re jatigu befo mama nana ya be folida bema kende la sefa club koreyo ambe le frère creatif oluka punya aluka karamode ato ambe asuino no enere kableble surtout sur masa solo Suleiman creatif PDG ambe foli bleble dama kapade doni fo no ne fato ko may musa globali ka foli duma wala sa am se kada ngaso manen kene sidi sefa club la dimashi ma ka foli di jera vraiment no DJ Sami kanuma ambe ko manan min tata toy ay do li flata amina do li sabananda do li sabana ko fasisa amina laje na so jati ki tata bolo suina ka se uma ambe kene de me ka soma ngambe fe e ka do li kelen da flo sani angase jati ki do mbal makebia ani tedi nene munu ya dam na kunu fobi dia kira fama bay akira fama ya kira patron bay ni ko wetende ni ya wole die fe la bni se ko keneka onaka sheri gambia no pamida zumi ka bo famille da kana se fo club kono bisuina kanone ya sera sumana samake abe foli bele dama naka sheri ateni to ko fo kana la bisuina are bien foro onaka sheri abe fo ka fo ka samake tata donc li kelen danye anga so ka kene dima mediani moko atore mediani kadwala mediani moko atore kane jonu gelenu mediani mo atore kane jonu gelenu
Swazi Demona. Aona kaya Maria Swazi Maria Maria Yaraga Maria Yaraga Maria La soirée mondaine, elle tire comme un fond, Fatma Takulované, Maman Tata, elle tire comme un fond. Kanabo, Nadala, Yamina Kate de Macho de Machi, Amina Soro, c'est pas club comme Laïvo demandement, Laïvo demandement. Mais tu non, Fatma Takulované, Maman Tata, mais ni Anna Mabashike, de Machiore, Amina Mami Bismillah, ou les femmes de Romani Koulibaly. De Machiore, Amina Mami Bismillah, ou les femmes de Romani Koulibaly. Mais si non, Fatma Takulované, Maman Tata. Kanuba soirée mondaine qu'elle commençait à faire la nabissé, Agnama Gatigre Kamafako. Nati Fako Gatigre Fako. Amse, Gatigre Kamafako. Fatumata, Bomanon Modo, Bomanon Tata, Kopinabe Mande, Masigre Mande, qui tout donne là, à mes émissions d'amener Watimina, parce que les émissions, avec la sur Balbi TV sans feu. Mais un bétamba qui en faut qu'on soit la Balbi TV sans feu. Moka Singapore, la caméra Tito Machika, Anni caméra de Rika, nous m'abaïma, avec les cabois. À tête la dia comme Dieu Makai, qui est freiné, et les autres sans faire qu'à soi, à ma qui est Kunakoui, à ma baïma. Otala, émission d'eau, à Kana Tlakata, dans le privé sans faire. À ma des artistes de là, en naïf. Pour que Dieu m'accorde, Dada, à ma donné dans le même manion, on me sait donc là. Am se frei bagila am se daigo odo manya ta na
plateau sans faire mais Balbi TV ayi musique da studio kono aya bête play baki aya conduit kana sefa club kono pour que kana live de kana bo bamanan tata akani suina ka bunya masiki ke ambar make dunia foli dorondo mami me indom lida kamel ta donc wuli ka fendima ka feni ka ya valeur dibo akani doro ka bunya masiki ke dunia yi amdo mi kile de dunia ma ni re ko ke badona sa ne la le ngale mane afika ka fenenje orang tata ni korong ni Allah Taala ce ay kunun jana kapi jana ka kunna sinin jana nabi famanga disukume ngofe ani choche fulai tesala ani choche fulai tesala boka bine tesala na fulai tesala chenya la tesala dobla la tesala mandala tesala wamali artisite dia kono kami jugoro madondo ikake fendoi al nasoro kera mo fiti wali minta do mena soro sefa club ko de bado di masih sana mina kan na ore paskare ado kado olimpia no sigo no kroke no sigo no kroke che umunjara akata umunjara ni sebana beni masaji uja kune ni sebala saju siri kake saju ni sebala na tado kuni yako ale tado kule dia na dinado na borone yako ne kopia koja funi do ajara nya penama nama do mai zuri ala kana ge zuri ni de kumene takata ne kati wallahi famin kadinya bodi kedi wa mun kita modo la ni beta mobili de la kasiri mobili la nada oni terke diksi ja ini kerabu masaja ini kamu sendiri ini jarangnya kosabe kembali jadi Freddy kamu pemilih dah nyana ya dam nenong kuno zona selagi abia nyapa di nyawala nyafai munterke karena tu sore manen kafi ko aku bena ni teru bena ini tawannya aku zona fu katini pefu semua ni mama nanga fulu bukai nanga trapu siklononi watanga nya famu na nyondo donnoni sore manu dia masih de toro de betu yere de ma ni ayira toni bu na dunia fu ni kala dunia la ida amadu sidi de barkada nani ayira toni bu na fendi salam lafia na mo fendi maka di utara ni prokade bu alna le mo fendi oh alti Kalau Allah kan ni sebab apa? Lepas kerja yang berfuri dulu, sepak club di Lama, dimasuk di masa masfar manen kakolo. Tuan tata dunia berkata. Jadi kalau mana dunia lega, tuan ada jamu atau beri. Ikan ada pemana din tata mo. Wala. Pemana din tata, bukila kan ini jadul deta. Nanti bukila kapla Balbi TV sampai pada. Insyaallah. Nen mati bola deh. Mahomi mana kalu dunia lagi nisa, kalu lagi ni bauye, kalu juye ne pernah, ni bebe bila.
no me mana do ya la ni za ko tu la ni wa ye du du ni ye na ba ni le ne bi la de
ya nambe ini ya pada ni ya melanggar kemana alaman nama kama dia foi kama dia kama tu ni kuma dulu jangan dia belau kena kana masa gua punya kunci oka ni kama nak jadi ni kama nak ke kunci ka jadi kama fu kasya itu ke dia itu bukan ada alaman na horo ya ke mai chachu ada horo to kono ko ti sofi ma bale ka dogala ni ti sofi ka horo de mi bale ka dogala ala mi ka dogala ni kama do me ni shite ale do me ko kara kare ba ni shute ni ta be ne kele ko ibi na be ni bi si kele yo ba e ba be la be chuko ni ti sa ba ibi ti ba be kele ti la be chuko ya unga tike musore ko yida mami yida folo akano koma adala dogani kano koma ni kawar kwako yo chama dibi na folo nyini ngai tisi kan na folo nyini nena ay na folo nyini asara kan na folo na ayam no bisi kan na folo nyini aku ni ni na ko ba musore ta ko ko mani ba ka jere ke me jere ba ke ni ni na mai kan ba ko ko jere ba ari itara siku ada balasan do balasan banabe ada balasan banabe ada balasan banabe ada balasan banabe ada balasan do ko ngere ni na ko siku bi ita to na tulo mo fi ngi ka che ro na jawa dalilo ko shi ni chaya ta kele ni dalilo ni kala ala ko mo so bi defro de fami je ko ko so fe ni ma du ni ma ni ko ko na ba ni Nous nous sommes fait que pour ta sac qui est roulé bas. C'est la fiassoro. La vie de la soro. Mais quand la ala de la pour là. Ni Dieu pour qu'on ne te donne pas de ne pas t'appuyer. Mais comme tu ne pas de ma. Alors c'est que il y a faut qu'on le dise. Alors il y a pas qu'on le dise. Mais il y a faut qu'on le dise comme mec avec des bas. Les gars de la soirée. Ebe sewa, waka ne do chama na fo bise. Ni sema uwe na gamo pa no kushuko sema ukawe. Ebi ni ngalo sile ni sema wa. Abaraka pompo sura la kona. Ibe pompo la kona. Ya sofro, kwangala do ni kadiye. Rapende na kadi barakada au ni barakada. Ni wati ngati musoma kakala ka wako ma. Utakomo ko flawa. Fena mami mo wa jibe ni ko ka so. Kuna ya kanga do jumla ka. Ni ko so fena so na mo. Abakaye abakaye data domini da bene bida ne domini bene bida abene do o da ne bena ka ne biyo mo cha ne ko ga ituba ka ti ba mo cha u so jabu no so ku shi ko ni ma ko cha u so jabu mo cha ka ku shi ko ni ko cha u so ni shi ko de ko domini da bene bida o ni re cha ka ni shi ko ni le do mo so ne ko ne ka to mo ni Africa de ka so na e mo de wona bebe ka ni ko be data mo so ti mo ni ma bokle cheme ne mi na furu ka shafe ni ku shi ba na de ni che ka ni shi ni ko be yele ni ka ni bi ta yele je ma na ka na ma de ma na domini da sa ka mo ma ko ni Don't
Merci beaucoup. Merci, monsieur Donia. Vraiment, merci beaucoup. Allah Gakaneto. Vraiment, merci. Comment on est là? Vous à madame Novro. Et à madame Novro. Comment on est là? Monsieur Touboulou. Et comme on a dit que Amadou Sylvie, nous, on corrobe. Anyaye, Maseka, Tafio, Namabou, Masika. Oui, la daille, quoi, oui, la daille. Bon, je suis à Amadou Sylvie, à Nakakana. Soirée de manière que nous avons besoin. Thank you.
kono mama sawali kala ala wala ke ci abode no te ba ma ta sawali me
Udah. Kamu jangan segera berdepan model segera berdepan model ini kalau kamu sudah sudah. Enggak, nanti tahu aja. Ini tuh nih dia berkata, model apa namanya? Grabe. Ada kajian apa berkata? Yoroknya, apa tuh? Koki berkata, kudu dia sama koki berkata. Amadu, koki berkata kudu sini dia sama koki berkata. Amadu, wallahi fulah macam. Ni mami ni mama ya fulah dongela. Ni mami ni sabe ba ya fulah dongela. Ni mami ni miri ba ya fulah dongela. Ni mami ni tashi ba ya fulah dongela. Kuma ndio kuniona. Mustafa la ko ni ba jogo sabai de kibi ta fula funda wallahi ni jogi fare la ka de fula de ka de ta la fullo fullo ka fula la ko wu fu ki mai ko kibi ba me kibi ko te kibi ba ko te jogo ko ala ite do ko sa fe ala ite fa ba de ka ni ko lo ba bi ke ko shindi ni ko shina rambe ka jiya kama ko jiya de ko sin jiya ni ko shina bada jiya kama madu bi ke animateur fe madu bi ke dala dara fe nga chika fe bada jiya amo basala ye tata ko frade be fulbe ya mani frade be fulbe ya afrique frade be fulbe ya frade be fulbe ya ni ma yesoni ke frade ka kibi ba o ko ye ko ye como frade be frade o au suke ali so amara ko ba au su kanta do da mere dida
Alibi kakanamo fo kalajabo fo Balbi TV sanfɛ an bɛ Sefa club kɔnɔ kulu sera Chama waati sera an bɛna bila Alibi kakanamo fo kalajɛlaw fo sore mani kɛnɛ kɔnɔ bi su in na Sefa club kɔnɔ maa min tun b'an bolo o de ye Fatumata Kulibali bamananini tata aw bɛna fɔli o fɔli lajɛ a ka live la aw de bɛna o ka tata ta kɔnɔ ni bamananini tata bɛ se n'a tɛ se n'aw n'a kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw man ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Balbi TV lajɛbaw aw de bɛna o dɔn mais an kɔni nisɔndiyara kojugu anw nisɔndiyara kojugu elle était à la hauteur a ye fɛn min yira an na o ye se tɛ an bɛ Ala deli baara in Ala k'a yiriwa a bolo mago bɛ bonya min ni karama min na Ala k'a d'a ma mago bɛ sankɔrɔta min na mago bɛ yanga min na Ala k'a d'a ma an bɛna kuma laban di Fatumata Kulibali ma bamananini tata a ka filɛbaw ani kanubaw fo an ka bi ta kun cɛ bamananini tata kuma b'i bolo. A diyara n ye vraiment ne yɛrɛ kɔntana kojugu n kɔntana yɛrɛ n'i y'a mɛn i bɛ n'i ka dɔnkili da n'a ma diya mɔgɔ ye mɔgɔw t'a diya i bolo vraiment n b'aw fo ka serviteur fo kosɛbɛ yɛrɛ de Amadu i n'i ka jama bɛɛ lajɛlen aw ni su a diyara n ye kojugu vraiment a diyara n ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye ne kɔntana yɛrɛ de grand P n bɛ foli belebeleba ta k'a di e yɛrɛ ma Ala k'i yɛrɛ bolo mɛn i ka baara la i k'a bila kɔrɔ i kana bala bana ye a diyara n ye kojugu wallahi Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala ka kɔtaw yira an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i sen f'i kɔnɔ ka na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn min ma mɔgɔ minnu ta ta sɔrɔ Ala kana foyi kɛ ka mɔgɔ si ta ta sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo. Bamananini tata an b'a ɲini fɛ halisa i k'i ka numéro di maaw ma i k'i ka numéro di maaw ma minnu bɛna jabaranin filɛ n'o ye Balbi TV n'u mago bɛna s'i ma sumu na mariage denkulu worotila dîner anniversaire i bɛ numéro di Balbi TV sanfɛ kanubaw n'u bɛ k'an filɛ walasa n'u mago b'i la u ka se k'i wele nɔgɔya la k'i sɔrɔ nɔgɔya la. Ne ka numéro ye 73 44 29 36 73 44 29 36 o de ye ne ka numéro ye. Merci beaucoup bamananini tata k'i fo ka tila ka segin fo Ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Balbi TV lamɛnbaaw Sefa club kɔnɔ soirée Mandeng an bɛ bi ta jɔ yan o tuma an bɛ Ala deli dimanche wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah Ala kana foyi k'an si la sani dimanche wɛrɛ cɛ an bɛna maa min bisimila maaw k'u hakili to a la Balbi TV sanfɛ an bɛna maa min bisimila Sefa night club kɔnɔ cɛkadina yan o ye Fatumata Kulibali ni bɛlɛ wala Fanta Dɔgɔmani Kulibali Fanta Dɔgɔmani Kulibali an bɛna ale de bisimila yan o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka dimanche wɛrɛ fara si kan assalamu alaikum wa rahmatullahi merci beaucoup merci.